An balimaw ni ɲantuma bi kibaruya min b'an bolo k'a las'aw ma o de ye chrétien catholique diinɛ ɲɛmaw kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu kɔni kɔnɔna fililen don nin waati in na ko k'a d'a kan ko wale jugu dɔw talen don k'a ɲɛsin chrétienw ale n'u ka batokɛyɔrɔw ma. Ninnu y'a yira k'a fɔ kɔni ko a bɛ waatinin bɔ sisan kɔni ko jatigɛ wale tabagaw n'olu ye terrorisiw ye k'u kɛlen don ka chrétienw ale n'u ka diinɛ batoyɔrɔ n'o ye églisiw ye u kɔni kɛlen don k'olu de kɛ u ka kojugu kɛyɔrɔw ye. Ninnu y'a yira k'a fɔ kɔni ko jatigɛ wale tabaga ninnu kɔni ko a bɛ waatinin bɔ sisan ni an ka jamana camancɛ dugu ninnu na ko u bɛ taa églisiw kɔni na ka taa chrétienw sɔrɔ yen ni k'u gɛn ka bɔ k'a sɔrɔ u b'u ka bato la ni ka kangari d'aw ye k'a fɔ kɔni n'u y'u sɔrɔ o la tuguni k'u b'u faga. Nin wale ninnu kɔni chrétien diinɛmaw kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko ninnu kɔni y'olu siran kosɛbɛ wa k'olu b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ka wale dɔw ta mun kɔni bɛna se k'a to ko chrétienw bɛ se k'u ka bato kɛ hɛrɛ la cogoya min na. O tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko min ye école ta ye min tun kan ka daminɛ bi an ka jamana kɔnɔ kɔni a bɔra a ma. École ta ni o ye denmisɛnninw ka école ta ye an ka jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ kɔni ko u y'a bila lundi wɛrɛ la ni o ye tɛnɛn nata ye. An bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni ɲɛ foyi ma di an ma k'a fɔ kɔni ko o de kama ko u ye école ta kɔni bɔ an ma bi k'a bila ntɛnɛn wɛrɛ la. Nka an kɔni bɛ se ka min fɔ aw ye kɔni o de ye ko Bamakɔ kɔnɔna na kɔni école caman ni olu ye kɛnyɛrɛye école ye olu kɔni y'u ka kalan kɔni u y'a daminɛ bi. An balimaw ni kunnafoni dɔ tun b'an bolo k'a las'aw ma bi a' ni ce aw ka tulomajɔ la.